Honorable Amadou Albert Maïga, c'est un jeune frère, c'est un brillant intellectuel, c'est un économiste. Il est dans le bureau du CNT, il est premier secrétaire parlementaire. Bon, il faut mais Kamaragane Hamim de Morola, Anana au Digilatique comment de confirmer quoi. Parce que comment mon faut, né à mai, bon, Farga est bien quoi. On n'a pas lu là. Mais Yamana ni la clinique opérateur économique, ou le mandat ou bien en souffrance. C'est un économiste qui te parle, Albert, c'est un économiste. Amadou Albert Maïga, c'est un docteur en économie. Les mandats en souffrance, ça c'est la dette intérieure du pays. Au Corée, quand Jamana Warbatigu Mumbe, nous be Jurudo Jamanana, pour que Jamana et Sharia Muntaka, faut qu'on aille ni qui a Warbe Sara. Uluka Wari Mimbe Sara, au Dalemi, au Desara Kassara, au gouvernement Memuna. Donne le gouvernement si, comment on va se faire tiens, faut faire à Dana quoi. Aïti, nous comment. Donne le gouvernement si. Azimine, ma gouvernement si. Alors, donne le ministre des Financiers. Alusé de l'homme. Oh, on a ces cybercriminalités, donc, au War Sarabalia. Mais pourquoi Masara? Mouna à Masara, alors que Jamana de Lady Douba, Aïnindi, Nimbe Saraoué. Au commerce opérateur économique, même les War Jurudo, Minan Jurudo, gouvernement n'a pas banque Wartate. Je suis dans le secteur. Bon, au beau war munuta, nous avons parti au beau war munuta, que Juru Mundo, que Jamana de garantie, Jamana de Bava est à trésor à Taka Warmi, no war masro. Ni Jamana ma digi dougon avec Tami. Au dette intérieur, opérateur économique, petit là, Kalijoni. Sensu, Koulibaly Boraka Kuma, ou la Java. Bon, il confirme ce que Sensu Koulibaly l'a dit. Parce que là, c'est que beaucoup de femmes de la Fouarko, quoi. Non, avant on a connu une électrique là. Beaucoup de ça qui est là. Né Jakokela, bisala la milliard d'euros maintenant nous dit Jamanama. Qu'on a ta kalosa ni milliard à quel sur un an. N'tara kalosa fola masoro, flana masoro. Au jour d'aller me trésor là au bombe en souffrance, aller d'avoir des mandats en souffrance. Korea B à Maseka Sara. On a Maseka Sara, Mouna Maseka Sara, tout le monde vous le Combien de temps on appelle le ministre des Finances pour lui dire Mouna Maseka Sara. Au des députés ou bien députés là de Gabaray. Nous avons interview que c'est bon. Ayant on demain parce que au moins ça est à toi Maseka Sisi Kumainga comme demander une famille. Donc oui follow. Flana ni kuma ina me kuma were fo ko boko terrain fora ko terrain me wuli. Ko terrain ma wuli warba dona la mais John de ko ko terrain wuli John ni ordre de ko war do la John tara a terrain minan sa on muna terrain matakata qui est responsable bon on kuma do fo nyo fo cybercriminalité ni mine ay ni taleno ala ga hinana ka ya fama no de bebo korodo bon donc na yo fo ama ale mi rebe fanga kono fanga papier charia ou bete makayoro la n'ale ni fo ne ko ndigila tigara bon sabana minat lara ko fana fo ko ministre ko ka be kolta bon ayre mi fo ma ko me ale fama e fense na tu fo ba so bon yo ko me on ta projet kam bla kasola mais ay mi fo ministre ma ko bon ba antisi bo beka mais arapma l'aspect intellectuel arapma mo kalani kuma be romina mbe da indron quoi ko a fora yi ko ka fora ministre ko kalan segata ko ise bo ay mi fo to fo ko kalan meta octobre là ko bo kalan segata quelques heures abena fo mo ko kalan segata John de a fo ministre ko kalan segata o Johnny parce que mo monsieur ko ministre sans faire o tseka fo ministre ko kalan teta ministre ka kalan ta o ça veut dire non jamana ala antika kuma amta kasola antika bo jamana kono mais ministre n'a fora ministre ko ni teke atekeo mais ici le ministre autour ministre décision d'ako kalameta dans la république ministre mo kalaneno abe et puis il connaît l'enseignement aba don problème mbe kalanta ni kalata ke préalable mu nga gérabo don wari nyoro mu kalanta lila
sécurité jɔyɔrɔ ye kalan tali la o kunnafoni jɔyɔrɔ ye mun ye les partenaires techniques olu jɔyɔrɔ ye mun ye kalanko la les partenaires sociaux olu jɔyɔrɔ ye mun ye kalanko la et le logistique pour que kalan ka se ka taa ministre bɛ nin bɛɛ dɔn ni ministre ko ko kalan bɛ ta ka tila to a la dɛrɛ min ko kalan tɛ se ka taa donc ordre bɔra min contre ordre bɔra min so ni ministre ko k'a bɛ ta a ma se k'a ta kalo kelen kɔfɛ o ministre kelen ko ka kalan ta reportera mais o ministre bɛ walan sɛbɛn a yɛrɛ ye a ma se mɔgɔ k'a fɔ ne ko k'a b'a ta a ma se bon n bɛ walan sɛbɛn mais ni ministre nana ko bɔ ka communiqué laconique à quelques heures qui a donné cet ordre ɲininkali bɛ yen donc vraiment ne dɔgɔnin don j'ai été son patron au CNT ne tɛna kuma f'a ma mais n kɔni b'a dɔn a ye kuma minnu fɔ a ye ne ka farigan wuli parce que jamana lafiya tɛ yɛrɛkun dɔrɔn n tɛ n'anw yɛrɛ don wala an ka foyi ma tunu waso tɛ voilà an ka foyi ma tunu et puis nous on vit pas des impôts de l'État mais jamana ko de don n'a ɲɛna an bɛɛ ka hɛrɛ b'a la l'État c'est pas wagati dɔ la mɔgɔ dɔ bɛ fanga la an somɔgɔw bɛ an balimaw bɛ an denw bɛ an bɛɛ bɛ kalan na an bɛɛ de bɛ yan donc an bɛɛ ka hɛrɛ de b'a ɲɛli la mais on n'a pas la même vision hein. Bon donc du coup Albert ka kuma Amadou Albert ka kuma tiɲɛ yɛrɛ la ça donne à réfléchir bon a ye kuma laban min fɔ an bɛ dugawu kɛ an bɛ dugawu de kɛ quoi parce que ko n'i y'u ɲininka k'u b'a fɔ u bɛ dɔ fɔ u b'a fɔ ko wayi bon a bɛ président ka niveau la bon ninnu kuma ninnu vraiment n'an kumana u bɛna minɛ ka taa an lajaba quoi ale yɛrɛ ko ko wayi k'olu bɛ taa dɔɔni-dɔɔni ko parce que ko décret de y'olu sigi n ko k'olu tɛ député ye a yɛrɛ lui-même il a reconnu mɔgɔ o mɔgɔ gɛnna ka bɔ CNT la a bɛɛ ta ye politique ko ne fɔlɔ de gɛnna ko atteinte au crédit de l'État a tilara procès senfɛ a requalifiera mais n gɛnna kɔni ka n ka degré abrogé n ma mɔgɔ neni n ma jamana ci kuma fɔ n ye hakilila fɔ o ye n gɛn bon o ye politique ye problème t'o la gɛnni turu bɛ bɛɛ la o ala ka sini kɛnɛya d'an bɛɛ ma bon mɔgɔ